Ne tɔgɔ Habib Diarra, n ye Ségalais organisation de défense des droits au logement du Mali o jɛkulu la. Ayiwa ko liste kura bɔra fɛn min ye logements sociaux liste kura liste définitive yɛrɛ on va dire ça comme ça ko a bɔra an dun ɲɛ b'a la a bɛna fɔ aw ma jɛ ni liste kura in bɔli ye mun de nana ni o banni ye ɲɛsin in na. D'accord, tout à fait, ɲininkali in a nafa ka bon kosɛbɛ. Kabi kunu an balala ka ye réseau sanfɛ liste dɔw bɛ ka ci mɔgɔw ma, mɔgɔw ye an yɛrɛ wele ko an ka kunnafoni di u ma. Bon, bref, an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn anw ye organisation de défense des droits au logement du Mali de ye. Anw ye jɛkulu ye jɛkulu min n'u bɛ lafasali kɛ ni sariyaw ye tiɲɛ kan so ka se ka di mɔgɔw ma minnu ni a ka kan. Bon, n'i kɛra o jɛkulu façon kumakɛla ye walima o kumalasela ye donc f'i ka kuma ni dalilu ye, i ka kuma ni faamuyali mɔgɔw bɛ se ka tɔmɔli sɔrɔ fɛn mun na. Donc décret dɔ de bɔra le décret 0351 du 8 mai 2015. Donc an ka réaction bɛɛ la an b'o de fɔ jamanadenw ye u ka se k'a faamuya. Donc anw bɛ mankan fɛn fɛn kɛ, an bɛ wulikajɔ fɛn fɛn kɛ, a bɛɛ kun ye mun ye so bɛ se ka di mɔgɔw ma tiɲɛ kan maa minnu n'a ka kan. Logement social de don, donc un truc social a kan ka di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni a ka kan minnu b'a mérité. O bɛ kɛ sababu ye an bɛ dekun caman y'a kɔnɔna la olu tɛ kɛ. Logement sociaux caman bɛ ka bila location na bi. Mun nana n'o ye bari a bɛ ka di mɔgɔ minnu ma a tɛ ka di a dicogo la, a tɛ ka di mɔgɔw ma minnu b'a mérité. Donc dans l'article 6 bɛ mun de fɔ, article 6 bɛ kuma faamuyali mɔgɔw bɛ se ka faamu cogo min na. Article 6 kelen bɛ ka mun de fɔ, décret bɛɛ bɛ an bolo. N'i y'a ye an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ i b'a sɔrɔ an n'an ka dalilu de bɛ ɲɔgɔn na. L'article 6 dit quoi? La commission a pour mission de recevoir les dossiers. Maintenant dalilu de bɛ kan fɛn bɛɛ la i bɛ fɛn fɛn fɔ a dalilu ka sɔrɔ i bolo. Bon, article 6 violé la yan nin ye a dalilu de an bolo. Donc dossier ma minɛ fɛn mun na jaabi bɛ se ka bɔ o la cogo di? Yɔrɔ a tɛ se ka faamuya. Bon, ça c'est l'article 6. N'an bɔr'o la, il y a l'article 7 aussi. Article 7 fɛnɛ bɛ mun de fɔ? Article 7 n'i ye a ta k'a lajɛ décret la a bɛɛ de fɔlen bɛ a kɔnɔ. An bɛ fɛn fɛn fɔ papier de bɛ a bɛɛ la. A n'a dalilu de b'an bolo yɔrɔ bɛɛ. L'article 6 an kumana o kan. Article 7 fɛnɛ bɛ na mun fɔ? La composition de la commission. La composition de la commission. Maintenant, on bɛ mun de fɔ? Société civile bɛ représenter commission kɔnɔna la. Bon, société civile a ka représentant dɔ de anw ye. Organisation de défense des droits au logement du Mali. Dans l'article 7, c'est bien dit, c'est bien cité. Bɛɛ ɲɛ b'a la kun. Mais mun na u bɛ olu bɔ a kɔnɔ parce que olu bɛ lafasali de kama. Ni lafasali bɛ kɛ tiɲɛ kan, o b'a to yurugurugu caman bɛ k'a kɔnɔ, magouille caman bɛ k'a kɔnɔ, anw tɛna sɔn o ka kɛ anw ɲɛna. Donc n'a fɔra ko décision bɛ ta ka anw bɔ a kɔnɔ, anw bolo o ye sariya sɔsɔ dɔ ye. Ça c'est l'article 7. C'est du décret de nana ni anw ye commission in kɔnɔna la. Donc a tɛ se ka bɔ o cogo la. Ça c'est l'article 7. Maintenant n'an bɔr'o la an bɛna article 12 la. Article 12 fana o bɛ mun fɔ? A bɛ yamaruya di mɔgɔ fɛn fɛn ni compétence b'i la ka se ka don commission kɔnɔ ka baara in kɛ tiɲɛ kan ka malidenw lafasa u bɛ se ka so sɔrɔ tiɲɛ kan cogo mun na. Article 12 b'o fɔ bɛɛ ɲɛna. Donc décret ninnu bɛ yen bɛɛ bɛ se k'a ta ka kalan. Minnu bɛ commission yɛrɛ kunna bi u b'a dɔn. Mais munna u tɛ sariya in labato? An ka wulikajɔ bɛɛ ye o de. Ça c'est l'article 12. N'an bɔra o la an bɛna se article 33. Ça c'est plus pertinent. O de bɛ anw yɛrɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ. O ye lujuratɔw de ye. Maa minnu bɛ ni se foyi t'u ye ni so kan ka di u ma. Dili min kɛra nin sen n'i ye a ta k'a lajɛ pourcentage min bɛ bɔ o ye n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ se so 30 ɲɔgɔnna ma. O de kan ka di fo fisabililayi lujuratɔw ma a tɛ sara. Bon, jamana min bɛ o lujuratɔ ninnu ka hakɛ bɔsi u la o bɛ kɛ jamana mun kɔnɔ yɔrɔ kɔni vraiment o man ka kɛ anw ɲɛna en tant qu'organisation de défense des droits au logement. An bɛ se k'a fɔ ko liste kura min bɔra lujuratɔ tɔgɔ t'a kɔnɔna la wa? Foyi tɛ a kɔnɔ. Lujuratɔ si ka hakɛ ma bila a kɔnɔna la. Ça c'est l'article 33 qui le dit. Donc je pense que a dogolen tɛ mɔgɔ si la maliden bɛɛ bɛ se k'a vérifier tagalen ɲɛfɛ pour que faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la. Ça c'est l'article 33. O kɔfɛ n'an bɔra yen an bɛna se caution ko ma. Donc apport personnel ko n'a fɔra ko an ye déclaration dɔ kɛ kɔsan in na an y'a yira maliden bɛɛ la k'a fɔ caution tɛ maa si bolo banque la tuguni. Lettre tun cira banque bɛɛ ma ko bɛɛ ka t'i ka caution ta o papier de filɛ nin ye banque bɛɛ ta b'an bolo. Donc je pense que an ye maliden bɛɛ informé. Mɔgɔw taar'u ka caution ta. Mɔgɔw taar'u ka caution ta. Donc situation a fɔra bɛɛ ɲɛna lettre min yɛrɛ dira lettre filɛ nin ye a yirala maliden bɛɛ la. Je pense que an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o y'an ka président ba ye waati tɛmɛnen na a bɔra ka malidenw kunnafoni nin yɔrɔ in na pour que mɔgɔw ka faamu. Mais o bɛɛ n'a ta n'an balila ka ko liste dɔ bɛ ka ci mɔgɔw ma ka sɔrɔ caution tɛ mɔgɔw bolo apport personnel tɛ yen bon an bolo c'est des violations des procédures. Nin ye sariya sɔsɔw de ye a man ka kɛ anw ɲɛna. Donc an bɛ se kiiri tigilamɔgɔw ma anw ka baara ye o de ye an ka taasira ye. Donc an dalen b'an ka justice la an bɛ t'u kɔ
article fin fait violer l'influence. Je pense que an y'o kunnafoniya la an ye plainte de jusqu'au niveau de la Cour suprême. On attend jaabi min bɛna bɔ la comment tɛ se ka bila an ka sariya tigilamɔgɔw ɲɛ. Donc déjà que an y'a fɔ ko an ye plainte don, il faut que an k'o fana dalu yira mɔgɔw la. An ye plainte 2 de don, a plainte 2 bɛɛ filɛ. Donc nin plainte 2 ninnu donna, je pense que an ka ɲɛmɔgɔ kun y'a fana yira wagati tɛmɛnenw na réseau kan. Donc an bɛ fɛn fɛn fɔ mɔgɔw ye bɛɛ k'i hakili sigi. Anw kɔni ɲɛna nous en tant qu'organisation de défense des droits au logement an tɛna sigi k'a lajɛ malidenw ka janfa ka so di cogo la a man ka kɛ cogo min na anw ɲɛna parce que an ka rôle de don an man ka sigi k'an da tugu a kan. Bon an tɛna décourager baara in na a bɛ kɛ tiɲɛ kan ni Ala sɔnna ma. Merci bien. Ne ye Mohamed Diarra ye, ne ye autorité morale. Voilà, bon depuis surɔ an ye a mɛn ko Lifi bɔra. An kɔni a balila anw na parce que déjà an kun ye plainte don Lifi kan au niveau de la Cour suprême. Donc an kun sigilen bɛ k'o jaabiw kɔnɔ. Bon f'an balila an y'a mɛn ko Lifi bɔra. Bon ne kɔni bɛ mun fɔ tɔndenw ɲɛna minnu bɛ so ɲini o minnu bɛ fɛ k'a ɲini o bɛɛ k'i hakili latigɛ. I y'a mɛn bɛɛ k'i hakili latigɛ maa si kana mankan kɛ nin ko in na. An bɛ to sariya kɔ kan. Sinon anw yɛrɛ fɛ nin tɛ fɛn in bɔ waati ye parce que an ye plainte minnu kɛ jaabi ma d'a ma la fɔlɔ. Mais n'u y'a bɔ an bɛ to sariya kɔ. An bɛ to an ka justice kɔ. Komi an bɛ sunkalo la n b'a ɲini bɛɛ fɛ que bɛɛ k'i hakili latigɛ mankan manda ye nin waati in na pour que an ka sunkalo an ka timɛ ko ɲuman kɛ. Après la fête donc an bɛ sɔrɔ ka na a kuma na. N'o tɛ fɛn min ma sigi tiɲɛ yɛrɛ kan baara tɛ se ka k'o kɔnɔ k'o bɛ kɛ tiɲɛ ye o parce que anw ye Lifi commission yɛrɛ attaqué commission sigicogo yɛrɛ o ma ɲɛ an ye plainte k'o kan. Donc baara yɛrɛ kan ka kɛ u kan ka baara mun kɛ baara in yɛrɛ tɛ ka kɛ tiɲɛ kan yɔrɔ jaabi tɛ se ka bɔ o la k'o bɛ se ka kɛ jaabi ɲuman ye o. Donc anw sigin bɛ ni nin ye i y'a faamuya. Bon et puis caution tɛ yen a papier filɛ nin ye caution si tɛ maa si ka compte kɔnɔ so dira mɔgɔ minnu ma. Ne yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ yen n ka tɔnden dɔ bɛ yen nɔ olu ka Lifi kɔrɔlen na i y'a faamuya ale ka récépissé numéro 35 243 a tɔgɔ de ye Fatumata Traoré a ka récépissé de 35 243 a ka récépissé taara ka di maa wɛrɛ ma n'o tigi tɔgɔ ye Mohamed Ousmane Kanté a ka récépissé numéro de taara ka taa d'o tigi ma pour te montrer que tiɲɛ kelen tɛ nin baara in na. Donc ale ka récépissé numéro Fatumata Traoré récépissé numéro 35 243 o taara ka taa di Mohamed Ousmane Kanté ma ka taa ko o ka récépissé numéro ye. Donc preuve caman b'an bolo an tɛna da don kuma in na fo seli ka tɛmɛ. Nka an bɛ se k'a fɔ ko liste kura min définitive min bɔlen filɛ nin ye a bɛ se k'a fɔ dɔrɔn k'u ye M5 mɔgɔ minnu k'u tɔgɔ fɔra u y'o dɔrɔn de bɔ a la. U y'o de bɔ a la u ye M5 mɔgɔ de bɔ a la k'a tɔ reconduit wa mun reconduit tiɲɛ t'a si la a bɛɛ nanbara. U yɛrɛ ka faama dɔw ko yan nɔ k'a u y'a mɛn ko Lifi in dira cogoya min na ko sen dɔ in ta fana dira ten ko ni mɔgɔ ye mankan kɛ k'a après ko c'est fini. Mais u ko sigi u k'a lajɛ jamana y'an tɛna to maa si bolo k'i b'i sago k'a la ça c'est terminé. Impunité nin kɛlɛ kɛra impunité mun kama impunité bɛ jamana lafiya tɛna o jamana kɔnɔ fo k'o de dɔn faamaw k'a dɔn k'a fɔ an ka taa tiɲɛ ko de ɲɔgɔnna tɛ. An kɔni an dan bɛ Cour suprême na an bɛ to sariya kɔ hali sini. Malgré que olu y'a kɛ tan an t'a kɛ ten an bɛ to sariya kɔ. Jamana mun kɔnɔ Cour suprême yɛrɛ tɛ bonya yarɔ o jamana sinilama o kan ka mɔgɔ jɔrɔ. An sigin bɛ Cour suprême ka plainte bɛ yen nɔ an bɛ ka makɔrɔni kɛ dɔw bɛ taa kɛrɛfɛ ka taa Lifi bɔ bonya b'o ko la an kɔni hali san an bɛ Cour suprême kɔ an b'an ka jamana sariya kɔ ni mun mana bɔ a la a bɛ lakali ni Ala sɔnna merci.